presse ale kenega ni meke apel musuno dem sofe fukata se odinge ana balmakema Fatmata Jani aleni Dauda Gahuma bi revue de la presse no ga fasile ke fota ka elma banga cheni na wala sa chukum na bega sigi ga fanya ta sorala bi fene amina wala do wala yi wala sa chukum na aga se ka bulu de sigi doga gahu anyantuma ko ba shi alhamdulillah anga bi fasile ga fe galila sa le challenger ale ba bulu sunje e kone na le baramne kalande ni challenger ma bulu ni ale ga fasiri ka ngata yoro jume ka ngata bajangara ka fe ni no a ko toro notify ka kon me bajangara ka ko ni wati labai na de sabula kuni ya ta ka laje uluko maudi koni ube fala tinto ina foko maube chunga bo sanfedi do fara do be jigi ko gele amin be bajangara ko kadi ka keleme kololo badi ni ukani watina kuni ya ta ka laje kuni ya do akun sabai maube fakatugum na ube joginte do yere sirango jugo lube bulika buga dugula wa fere foka tase uka bawon koni ma kolu fere koni kolu be ka kasara soro ko sebe akuma yere koni te ushiso foka tase uka jigine soma olu koni tasumo de be do lula doroka ako koni ka keleme kololo ba gagu koni ya ta ka laje ku sibilite mene mi ni obena utukalo kile dulu samba fla ani mugani sabaw masa nege kanyeta no wor ale wati ula wadugo mi be na be fo mako bonjo ko koni ko kasara ba fene chuna wora ko felenka mi koni na matanduru ulikera bamba to fure ma fla koni ulu jogina wa fene bolo ma fe koni ko chama chiena o ko konna wa bojo kaw ulu chama koni akera sababu ya ulu willa kataka usigoro werela lafia ubeseka lafia doni ngoni o soro yoro mina fe wa fena koni ataka laje kari temene no kera utukalo kile konontoy ko do fena wulila ka lajere ba koni ko o dalaje wala sa chukum na ku ka dusuma kasa ya ko yira ko bajangara ka koni ko lu toro le mene kulu mar fatigi dameleke mata chene nfe ko koni na wa koni chama ko lu wulila ko ka sega lakana ka sega sabati olu sigiyoro la chugumina barisabla ko ni bajangara ere konna ta ka laje bide mami wulla ka ta usigiyoro werla ko de ka chani mami ere kon sigile bajangara ali konna la ko ka be dusuka sikobo ka be kinigini ko bo kuna ko turata o yala bajangara ere labantina kesa abeke tombo koloni wa mashita akonna la blinwa ko o mi fleni de ko jamana maraba ka sega faranga nyonga ke to gomna wala sa to gomna lakana ka sega sabati olu ka yoro ina no e bajangara yim bo ko kele na sabma ko ale konna la no yanga faba konna nyere yesawa bajangara ka munu be ni no local association ngoni no sigle me bama ko konna la no oli hayira ka fo ko bina wuli ka joke minye kata kuma nyogonya ke bama ko ale konna la keren yela bourse de travail ale yoro la mi ko ni me fenga nundo ka beni juma temene yi Ousmane Tangara na le ko ni meeting ko ni nyemaye wa association dogon ale meeting nyemaye ko ni ayira ka fo ko lu ko ni tara bourse de travail ko lu ko ni kunyuka bara bolo be sigi singa ya kuma si ko ni be fo ka ba mi ko ni kunye juma do no utukalo klitan kele samba fla ani mugani sabai ko bita gon bara ko ni kata nundo ko gadu suma kasa ya ka yira wala sa chugo mina jamana marabaga o sabula bamako o ka suru ula be bamako ya ne o ka se ka do mimbe oluga mogoka mimbo oluma sa no lu stinju ka bajangara konna la de o ka se ko fo chugo mina ko lu ko ni willa wati mina ko ko kunda bourse de travail ka ko be tuka dusuma ka sa yira ka yira da ka fo ko sharia tu bolo mimba to o be se ka do kana woni bara walinke ko ni ko kera jiglatige bayi ubulu min kera kinihini ba ko ni ubulu ga ko ni umusigite fene koyi ya yira ka fo ko ka bara bolo nbe hun labene no ga bla ulu ni kuna fondilo kun bene ndo aka wa ma kerengere no fene ko molu bolo lu kun kele no ka mamunu wele unu mese ka deme bata ka nyeshi ulu machugumina ko ko la je ko ako ni ka olu ko ni ko tina segu ko koyi olu ko tina ni misa akola ko ni ogumna sawa wa siège mi ko ni no be no nale ko ni besta du 26 mars ale kerefe irma joka o fe no dara ko ni katuwa ni la jere ko ni kata akenu no ko adu suma kasa yira ka jawta ka yira ko fere mamunu kun welele no be sira ka kene fene soro
ko deme ka se ka doni ma ko fele ni matugumna la kana o se ka sabati bajangara ale konna la tugumna barisabla senge ani tonyo koni o kele utai bi ni tu yesebe sebe mbora challenger ma obulu sunja koni ni mu yali ka fasiri na le baramne kalandi challenger ma ko konna la Nambore gahu Mamadou Arkansial ali konnala Mamadou Sidibe ke ni ali ga fasriye ka ngata yoro jume ka ngata Gabon keren ya lu ka faba e Libreville ku ka suguba mi be na be fo ma ko mombuye ko akoko ni ko kimini ko gansa duna akuyoro ko fole fana na koy ko ni yata ka laje ko an jamana de on ko ni ube wuli kata na folo nyinna ko kana ula u do yere be ni no do kere yingera do sigi yoro yere koy ko kalo sara sa ubu ka demba ka musa ka ubla kana sa ngono ubise kana ko fulana ko kelenke ko sa choko mna kana demba ya ko ni kana alinya na fimbo ko ni ko tonyo ba ko ni fuka ta se kasara ko ni chama ko duna malion kun akofu yoro ko fule na koy ba sabla kun yata ka laje tarata te mene no kera utukalo kleshe hiye o shufela o kado arabala tukalo kile kono to saba fla ani mugan saba ko tasuma kasara badina na kana chuni yoro ko fulinka mi ko ni na ma chama ko ni nga fen chama ko ni uchiena akosaba buyala ko fena kun yata ka laje jinya majolina de ko chieni jugu fefekera de ka chama fembe ye ko ka mugori ma were munu na kanu sigi Libreville ali konnala Gabon konnala ka klabe ori keren na malien ere ko ni ko ka kasara de ka chala ni betay ko famia de ko ni o ka gelen bide wa fena ko ni yata ka laje ko akoko konnala ma ko ni nga folla do ga bitigi konnala wari ere kumbe ni no do ga bitigi konnala minau tumbe ni no fuka tasi u ga papier nyene ma no u ga 7 nyene ma yi na be fo mun ma ko document administrative olu fena chama ko ni u ba akonnala ko olu ko ni tasuma ko ni tarana akla bediti ka be mugu ka da pagay Meshe Sise ale ko ni ukele huwa kuma galamani ngoni tengu alila sa ale ko ni nga kuma ko ni o masega famia ko sebe kashibulu ko aya yira ka fo ko ka tenere la de kale wari million sefa wari million tan fla ale tarore do minena ko kanu ka bitigi konnala ko wakali ko furana kalamani kele ko masega bo ale ka bitigi konnala kashi ko ni dutigi ko ni kashila yala ko ni ko juguba ko ni ukerala gelera ko sebe o ko konna wa gabon ko ni ale anga sebe tagamade min be no ko ni na be fuma anga ministry ministry limbe Gabon konna la ko ni akoni yere willa ka se yoro ko fulena wala sa chugo mina kata laje ko min kera na soro ako jugale me ka se mo ko foli matugo mina o fena fuka ta se Abib Silama ale ko ni kale ifene yen na fulu batigi ye min ko ni ale ko ni kuma chama ko ni ko yimbe ke kuyi wa fena na kera ka chama meke mawere munu be bokko ka kanade kana warnyi na duwin konna la ka chama yin oludi ko Abib Sila ko ni ko kuma chama ale yere kuma abulo do ajufa la ka warbo ka duma ku de meto mina ko nga ko nyina tay ko ni ka kin na fote mina adaka ko sebe ambassadeur ko ni no general de Jean Ali Elise Dawiye ko ni aya yira ka fo ka ko ni ko intena blada gere na ko yi kan nyini ni larawelu ko ni ko be na ke pompier ma ko ni oluna na yi ka fo ko ni ko ni ko ni kelime tonyo ko sebe mon ka ko ni oluga saper pompier ma ko ni olitara ka ta suma ko ni fa wala sa chugo mina akana sema wera utama ga ko ni siramunu ta ko ni ma ali miseli gari o masiga ta ka bo akonnala ga ko ga jamana maraba ko ni fene ya yira ka fo kuna soro ni ko ni ma re kelime ka kewo wal ma accident ni kerayo ko ni mina larawelu ke kan yini nun ke ko sebe mami mana yalawo amana ye ko ma no be ni ko ina ko abe ga ati ko de ko yini nun ko ni ko lube sina arkan sel ma ko fola Mamadou Sidibe alga kalmuna ko juguta rege do de ne ba ke ko sebe nambore mali jeti amman karga do ino tuguni ngata dumanzana ngata ale konnala kun yata ka laje sibiri temene kari temene tukalo kletan saba samba fla ani mugan saba ko ma duru koni dugele ngono de ko koni esa ya soro fe yere no fete de mugu jugu
min bɛ don dugu jukɔrɔla la k'a sɔrɔla o ko fɛ koyi ko ni kasara in yɛrɛ kɛra waati min na i b'o dɔn wa nɛgɛ kaɲɛ 8 waati k'u kɔni kun dalen kun b'u ka forow de kan kun b'u ka wotorofaliw kɔni olu kɔnɔna la aw kun b'o kɔnɔ waati min na k'o nana yɛlɛ mugu jugu de ka den kɛrɛnkɛrɛnnenya janweli kasɛl fo ka taa se janweli madu olu furancɛlaw la minnu bɛ duwanzan ale yɛrɛ kɔnɔna la ko ni maa 5 kɔni k'olu kɔni sara ten yɔrɔnin kelen maa si ma dɔn a kɔni ko ɲɛna maa si ma se ka ɲɛ tugu ka yɛrɛ ka bɛn n'a ye k'i bɛna mɔgɔ kɔni kisi ka bɔ a ko la minnu bɛɛ tun bɛ du kelen kɔnɔ maa kelen mɔgɔw de kun don denmisɛnnin kɔni o 2 kɔni o tun bɛ a ko la tɔ 7 kɔni k'o kun ye mansaw yɛrɛ kɔni ye k'a ko kɔni a kɛra kinikini ko ye nka Marijati maaw y'a jira k'a fɔ k'u kɔni bɛ tasibila kɛ k'Ala ka hinɛw la ka badabada dali nɔgɔyaw ye amin. N'an bɔra yen nɔ an bɛ don studio Tamani ale kɔnɔna la studio Tamani maaw Bankasa ale ko ɲininiw na sa k'an ka taa Bankasa ale kɔnɔna la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko lafiyaba donna maa caman ka du kɔnɔna la bi dɛ bari sabula ko sibiri tɛmɛnen utukalo tile 12 san 2023 min kɛra sababu ye maa caman kɔni olu ye dayirimɛ kɔni caman sɔrɔ ni kɔni na n'a bɛ fɔ min ma ko sorgo n'o ye kabaw ye fo ka taa se an ka dumuni nafɛn tɔw ma ko o tɔni 64 dɛ k'o de taara ko o cari duw ni ɲɔgɔn cɛ duguw kɔnɔna la ni a fɔ ma ko lenzangu n'ale bɛ Bankasi kɔni ale yɛrɛ mara kafo la fo ka taa se tɔni 95 k'o fɛnɛ ta kɔni k'o di dugu 25 olu kɔni ma sa Jalasagu ale kɔnɔna la Bankasi ale kɔnɔna la min kɔni na fɛnɛ wa tɛnɛn don n'o bɛnna utukalo tile 13 san 2023 nin ko in kɔni a nun donna ka bɛn commissariat de la sécurité alimentaire ni minnu ka baarabolo yɛrɛ bɛnn'olu sa kɔngɔ gɛnni ani kɔngɔ kɛlɛli ma sa olu kɔni ka baarabolo sisan ka bɛn nin ma ka se ka cogo min na ka maaw dɛmɛ cogo min na dɛmɛ ko ɲuman na ni samiyɛ kofɔlen in na fɛn fɛn ye kɔngɔ ko ye ko ka se o bali cogo min na a ko kɔni a kɛra nimisi wasa ye maa minnu y'a sɔrɔ kɔntanna o nimisi wasara kosɛbɛ bari sabula u ye duwawuw kɛ ka duwawudenw baden kɛ walasa cogo min na bɛn o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔna la bari sabula olu lafiyara kosɛbɛ ko nin studio Tamani maaw ka sɛbɛn ka taga Bankasi ale yɛrɛmara kafo n'an bɔra yen sa studio Tamani an bɛ to ale kɔnɔ hali bi ka taa don kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔni ye sifinnakaw kɔni olu y'o ta k'o baarabolo sigi sen kan ka ye ale kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafula be min kɔni na u y'a kɔni a don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni to a kɔni ta k'o da min kun o de ye ko maa si kana na olu ka yiriw ta tiɲɛ ko k'a bila ko baarabolo minnu bɛ se ka kɛ walasa cogo min na lafiya ni sumaya bɛ se ka da olu ka dugu kan k'olu ka baarabolo y'u ye sa a maa ɲɛma kɔni n'o tɛ u y'a ko kɔni ninnu don k'a kɛ u ka stade ba min kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko stade Demba Kulibali k'a ko kɔni kɛra o kɔnɔ Bafula be min kɔni na wa sifinnaka maa caman kɔni olu tun b'a kɛnɛ kan minnu kɔni u ye yiriw turu yiri min kɔni turulen kɔni a yiri turu bɛ taga yiri 400 o bɔɲangu la mangoro b'o la ani fɛn caman minnu bɛ se ka kɛ sababu ye sumaya bɛ se ka jigin dugu kɔnɔ cogo min na bari sabula yiri tigɛtaw k'olu cayara kosɛbɛ minnu bɛ se ka to Ala ka hinɛ bɛ se ka jigin cogo min na dugu kɔnɔna la k'olu ka baarabolo ye ko sifinnakaw kɔni u y'a jira k'a fɔ k'u tɛ sigi da kelen na koyi k'olu ka baarabolo kɔni bɛna kɛ nin ye bari sabula sifinnakaw fɛnɛ jɔyɔrɔba bɛ jamana ka ɲɛtaa olu la kosɛbɛ nin tun ye sɛbɛn bɔra studio Tamani maaw yɔrɔ wa sɛbɛnkɛ jɛkulu maaw jɛra k'a fara ɲɔgɔn Dawuda Gaku nin bɛ dansigi kɛ bi an ka revue de la presse la min kɔni lasera e fɛ fo ka taa se ne ma an bɛ k'an bɛ bolo da waati wɛrɛ